Diɲɛ kɔnɔna na kɛlɛba kelen pe de bɛ yen. Kɛlɛ in a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye, jɔnni ka girin, jɔnni ka bon, se bɛ jɔnni ye o ɲinini don. Kabi diɲɛ bisimilayi fo kana se a bilama in ma min ye Amɛrikɛnw ye, sangaɲɔgɔn wɛrɛ t'olu la ni irisiw tɛ. Nin fan fila yɛrɛ bɔra ɲɔgɔn kɛlɛ la, u kɔladenw u b'olu dasi tuma bɛɛ u yɛrɛ ka nafaw kama bɛnkanw kɛlen don. Anw minnu ye farafin jamanaw ye, anw ti marifa dilan, an ti drone dilan, bombe atomique t'an bolo, an sigilen don nafolo kan k'an b'o mara, o bɔcogo n'o sɔrɔcogo o fana kumayalen don an ma. Fala ye bi kɛlɛ min bɛ yen, kelen pe, siniɲɛsigi kɛlɛ, min ye maanifinya kɛlɛ, yɛrɛta kɛlɛ, seko kɛlɛ, wa min ye a nɔnfɛnw bɔcogo ka ca kosɛbɛ. O kɔlɔlɔ dɔ ye mun ye? Irisi ni Ukraine ka kɛlɛ nɔnfɛn nana bɔ fɔ anw ka jamana kɔnɔ yan fala ye. Bi Mali, Niger, Burkina Faso olu tɛmɛnen kɔfɛ, Mali-Mauritanie-Sénégal kataba naani bɛ olu fana ka dancɛ la bi. Ko min ye Ukraine jamana ye, ale kasa bɛ yen. Ukraine min ye wuli ka jɔ kɛ waati tɛmɛnen na Tɛnza Watanikaw fɛ yen, k'anw ka wolomasiri tabaw ka bi olu kan k'olu mago sa. Ukraine min bilama na ale bɛ ka bamancɔne ni wale kɛbaw kɔkɔrɔma don ni drone ye ka kalan k'u kunna. Ukraine min tɛ ka dogo tuguni k'a bɛ kalansenw sigi sen kan yaasa bamancɔne ni wale kɛbaw olu bɛ se ka kɔkɔrɔma don cogo min. Hukumu de kɔnɔna na sa, a nana ye k'a fɔ Mali wolomasiri tabaw ye taabolo falen ka kɛlɛkɛcogo falen. Bi na min ye wolomasiri tabaw ye, olu ko maa o maa ne bɛ munumunu saalo kɛ Mali jamana kɔnɔ, i bɛ moto la duguni ɲɔgɔn cɛ, i k'a bila i kunna k'i ye olu ka maa faata ye dɛ. U y'a yira fana k'a fɔ maa o maa bɛ bi k'e bɛ bolimafɛn wɛrɛ ta, k'i b'i kunna duguni dugu kan, k'i bɛ wuli ka jɔ kɛ, k'i bɛ fɛn wɛrɛ sigi sen kan, i k'a bila i kunna k'a fɔ ko armée kɔni fila t'i n'a cɛ k'i bɔ a la pewu ni u sera k'i sɔrɔ k'i fa. O la sa lɛrɛkotigɛ min bɛ sen na, a donna tan a bɔra tan, ni armée kuma nin ɲɛfɔ nin bɛɛ lajɛlen y'a kuma la maɲɔgɔnlaw ye fala ye. Kɛlɛ kun ye mun ye? Ni min ma danyɔrɔ dɔn a yɛrɛ la, armée kɔni bɛna wuli ka jɔ kɛ. O degun min talen don bi, a jaabi bɛ ka ye fan dɔw fɛ. Sabula yɔrɔ caman na bamancɔne ni wale kɛbaw kun kɛlen don ka maaw minɛ, olu yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka taa ni ka segiw dɔgɔyalen, u y'a maa caman bila, sabula balo tɛ ka sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔ la, kuma tɛ ka di maa wɛrɛ ma. Nin bɛɛ kɛrɛfɛ mun kɛlɛ bɛ bi na fala ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ min ye Mauritanie ye, an ka jamana ɲɛmaaw ye bolokɔni taamasere ta ka ɲɛsin Mauritanie ma. O Mauritanie ni filɛ nin ye bi ka wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin Mali ale ni Sénégal ma. U ka jamana ni jamanacɛ siraɲɛnabɔ minisiri u y'o bila ka taa wɔlɔfɔw fɛ yen. Ale ni Basiru Jɔmaya Jagarifa ye ɲɔgɔn ye, k'a sɔrɔ o waati kelen u y'u ka wolomasiri tabaw ka minisiri bila ka na général d'armée Asimi fɛ yen. Fala ye kuma ye kelen ye, an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn lajɛ la, an ye ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn musalaka la. Mali kɔni ye min fɔ ko a b'o kan bi a tɛ b'o kan fiyewu, o ye k'a fɔ maa o maa n'i y'i kɔngɔn fa minan na ka bɔ jamanaw kɔnɔ k'i bɛna kɛlɛ de daga anw fɛ yan, faamuyali tɛ ɲini a la. I kɛra pankuru na o, i kɛra i sen na o, i kɛra moto la o, i nana sira o sira fɛ armée ko k'ale t'i to yen. Diomaye Faye fɛ yen, Sigana donna kuma na k'a jira k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ min ye Ukraine jamana ye, ale dagayɔrɔ a n'a ka kɛlɛkɛjugudugu dagayɔrɔ talen tɛ Mauritanie ye, min ye nin kalo in tile 10 ye. Basiru Jɔmaya Jagarifa ye ale ye Mauritanienkaw ka jamana ni jamanacɛ siraɲɛnabɔ minisiri bisimila. Baabu ninnu kɔni ye tali kɛ min na o ye lakanako ye. Kuma kɛnɛmana n'a sokɔnɔnaw tɛ kelen ye fala ye, sabula diplomatiw olu ka kuma min bɛ fɔ kɛnɛma ani u nakun yɛrɛ min o tɛ kelen ye. Bi ko k'a lajɛ u ni Mali bɛ se ka jɛ cogo min na sa ka wuli ka jɔ kɛ, dancɛ min bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ o la. Mali ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye sigana ye n'a bɛ bɔ Mauritanie, ɲini ka faamuyali tɛ a la tuguni, gosili o de ordre don an ka armée ma. Fɛn damadɔ kɛra dɔgɔkun in kɔnɔna na fala ye, maaw y'a kuma fɔ, nka armée olu bɛ baara min na bi, a yirala k'a fɔ a degun barika bɛ ka bonya kosɛbɛ Mauritanienkaw ka, sabula a yirala k'a fɔ n'i tɛ duguden gansan kɔni ye, sigana mana y'i la, armée ale ni min ka kan a b'o kɛ wa ɲininkali t'a la, kuma t'a la. N'o y'a sɔrɔ bi sigana jɔrɔnaba bɛ Mauritanienkaw la, wulikajɔ min bolo dalen filiw fɛ nin ye sa, o ye k'a fɔ olu ni Sénégal ni Mali u ka jɛ sa komi jɛkulu min b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ ka jamanaw dancɛ lakana baaraw kɛ ko k'o kurakuraya. Mali ko ale ta ye kelen ye, a ti don jɛjugu la tuguni, a ti don filamancɛ na tuguni, a ti don maa fɛ maa min bɛ a fɔ bi nin ka ɲi sini nin man ɲi, a tɛ furugu kuma na, ni kɛlɛ nin jɛ don
fɛn fɛn ye bamanjɔlen ɲugawale kɛbaa ye o tɛna don ale ka dugukolo kan tuguni ale y'a ka labɛn sabati u ni Senegali bɛnn'a kan Senegali sɔnna o ma Mauritanie de kun y'i yɛrɛ minɛ k'i kɛ gɔn kelennabila ye a ko in hukumu kɔnɔna na bi n'u segira ka na u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ b'a dawolo kɔrɔ la armée ye min fɔ kabini furancɛla fanga daminɛna fo bi o baaraw de bɛ sen na nka sigana min bɛ yen o de ye k'a fɔ n'o y'a sɔrɔ Mali dalen don Senegali la sabula bi a dɔn k'a fɔ ko Faransi ka cɛdenw tɛ Senegalikaw fɛ yen nka ni Senegali tora nin dabolo in na min ye basigibaliya ka ɲɔ ɲɛ ye kow ka ca ye u fɛ yen Faransi min bɛ nin ko bɛɛ kɔfɛ a bɛ wuli ka suma an bɛna aw ka lakana sabati han an ka sɔrɔ ka ca u fɛ yen an ka maaw ka ca u fɛ yen an ka jagokɛlaw ka ca u fɛ yen an n'aw bɛ bɔla caman na an tɛ se k'a to ten cogo la ni jugawale ni bamanjawale kɛbaaw ka se ka na munumunu aw fan fɛ k'a sɔrɔ anw mana ka na dɛmɛ don aw ma n'an ka wolomasiri tabaw ye bi dun min ye Senegalikaw ye olu t'a fɛ k'o m'u tulo la nka gouvernement fɔlɔ min kɛra Senegali k'a ye dayɛlɛ fɛn caman ye ko caman bɛ se ka sigi sen kan ko caman bɛ se ka kɛ bi sabula hali maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa jɔyɔrɔ fali kɛ CEDEAO kɔnɔna na Senegali tɔgɔ la o maa sugandilenw sɔrɔdasi mafalenw b'a la minnu ye MINUSMA baara kɛ anw fɛ yan u ka miirina u ka kuntilenna daw ka yɛlɛ kɛlɛw ka sigi sen kelen kan nka min ye Mali kɔni ye ale ko AES kun kɔnɔna na baara minnu kan ka kɛ ale b'o kɔnɔna na a n'a sigiɲɔgɔn jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ sɛrɛ mun sigilen don sen kan bɛɛ k'i jija i ka fan na u k'u jija u ka frontière la min bɛna anw ka fanfan fana b'an jija o la nka siganaba de bɛ bi ka ɲɛsin Mauritanie ma sabula jamana fila in bɛɛ lajɛlen jɔrɔlen don mun na min ye Ukrainikaw ye olu ka mercenaires minnu bɛ yen n'u bɛ bamanjɔlen jugawale kɛbaaw kɔkɔrɔma don o siranna bɛ yen n'o y'a sɔrɔ min ye lasigiden ciden min nana kununko Asimi fɛ yen a y'a yira bɛɛ lajɛlen na ko balimaya ni sinjiya taama don nka Falaye ciden a b'a yira ci kun ye min ye han wolomasiri tabaw ka minisiri o tɛna tiga feere kuma fɔ dɛ ale tɛ se ka na fiyewu cogoya si la ko ale nana ko seko ni dɔnko ko kuma Falaye a nana kɛlɛ ko kuma de la wa a nana kɛlɛ dankunko kuma de la a nana fana ka na yira k'a fɔ fɛɛrɛ min bɛ yen bi ni Mali ni Senegali bɛ k'a kɛ olu ka ye a kɔnɔna na nka Mali ale ko bɛ cogo min bɛɛ k'i fasa ja i ka fan fɛ anw de b'an ka siganamaw dɔn an ka dugukolo sanfɛla la an b'an ka baara kɛ an ka baara kɛcogo la nin waati in na nin ko ninnu de bɛ sen na a munumunu salo a n'a ɲɔgɔnyew bɛ ka caya wolomasiri tabaw minnu fana b'a baara la n'Ala sɔnna a ma min mana bɔ a kɔnɔ an n'a da maaw olu tulo kan